ولا سا أنزغرا هرلا على كان ولي هرلا آمين على كان سقو كاني آمين على كان جينيا آمين على كان لهراني آمين أما من فتيجي جين هرلا على كو كاني آمين أم سرا تورو من الجين أن اللهر على كدونا شيء آمين نكرا هرماي آمين نسيج ولا نجرب بنيا كمان آمين صلى على رسول وصليم سماري وكو سلام نموراي نعم ناجر الله تعالى آمين aujourd'hui le 23 en mois l'année 2018 nazara kalo kilim wali saba نعم sa kalo tani kilina sampa fla ni tani sheki sa che ambi anga mauludu keneka نعم mauludu kira bangani sallallahu alaihi wasallam وصليم adogo kun aklina nina نعم na jara ala webi che sigatula ni fana bi banga sigi shenani nama نعم ni sojali la ko kira sanman bangena che adogo kun kono ka ala fo نعم ka ala barkada ka ala wali nyumondo نعم ni belebele bay soroli ka kila ka onge ni belebele bay mando yi نعم ambi ala fula وكاكا bogari نعم jon beni ka dalilu do jeri lahara che sigatala hagli tigi bi fon fenke نعم dalilu bi bulala che nga absaga nyere ne ga dalilu نعم o te e de bo absaga nyere e ga dalilu نعم o te ne de wasa ne te dalilu ba ambe bulu sigatala anga dalilu e mi mo lukola نعم kira sallallahu alaihi wasallam وصليم o minga bo be aminga kusa be نعم amin jogo kan be ala e jien fe be de cheminga ma نعم o bangani yanga here damne sigatula chemin na likera here ama نعم ka chilike here ama aga kire wele da kera here ama نعم o kire ka bangani de yanga here folo folo che samare sigatenna anga dalu ka cham نعم nganga dalu kenagande mi se ka foku vinyana ala ko kira ma ku chira dave be ga here kama che mogo tse ga chini ma bange ay o kore ko ka bangani dave ga here soro damne sigatula barati نعم otman yanga sigi shenane na che lahara do نعم nani ni baraji lahara do نعم ningiriya mijani na nanyo ye abori ba fa ko hala hunga na wuli ka boya bi والله sigatenna samare ngama abaraji yerojme tumami baraji ti soroble نعم tumami jurumu ti soroble tumami nyumaya ti keble نعم tumami juguya ti keble o tumai ne la anya minga jiyana nyumani juguma na ala bino de irana والله sigatula samare nyamugoma mbade odo نعم nimisa de adama de on tay che kira ko sallallahu alaihi wasallam وصليم agol lahara do ko nyumangala be nimisa jugumangala be nimisa ايوه me ko abani na ala fe ala kan daga nyuma nimisa نعم ko nyumangala kan nimisa e muye munamma do fara khade نعم che jugumangala kan nimisa e miye munande ni ngede نعم che opma fla be nimisa e sigatula kan nimisa nunu ntekelenye ay ka sababu ke ko na tabulu sigatenna opma lahara do ana nimisa munama kira bangini fete ke dobe ana nimisa lahara munama muhammadu ka bangini ni soja ke dobe yani lahara nimisa kana kabin sisa anga njija anga nchesri anga chamanke oti nimisa bali ngona dobwala sigatala samare ala kame so abama amin ambade chamanga dugo nyini anzoro ya che kamine avanturi wala kana fasono mo wala fargamba to ni furu nyin naw bega dugo ya anzoro ya chama che sigatala setenne ate awi fanga tenne la tawla doni tenne la tawla ko imbetigi ala de anya ndama kasi ala la sedi fanga be ala mina doni be ala mina ala anya nyini fa kiga kire muhammadu yere bonya na barka na kishina tanga kama ala ikanga hami ugla amin ala so
ala biso sigata ala biso sabu ala sona ka jeda Muhammadu kama ala sona ka lahara da Muhammadu kama ala sona ka eda Muhammadu kama ala sona ka neda Muhammadu kama ala sona ka ga aljina da Muhammadu kama na ya deleni Muhammadu ko sonyi ala kanga son ka ko wallahi sigata na Sangaré sabu ko sonbe ala ni ala kreache sallallahu alaihi wasallam wa salib che nyo fiye shenchama ala ye mami bonya ni tuguro ko ala bi bonye sigato la ngo kire yere ya kanu sahaba ma mi che do foye o che no ko ala ka ke ala ba ke ayo o che ni mami ala wele ko ala ga here ki yere no che mbonye ano o che nga karamai ano o che nga faida ko fo ala ka ke sigata la sahaba ko ko era sahaba bolo bina furiya ngara tigi fon fo ala kira mo fo sallallahu ta'ala wa sallim kire kanu ma ako ngame jon ma de Sheikh Awizu ibn Amri ngama de ma no e duwo ki ala ba ke ni e duwo ke fana ka fo ala ka ge Sheikh Awizu ibn Amri kama ko fo ala ka dia Sangaré me Sheikh Awizu jon yebe ngo kira ka kalanden do me kira na ka kiraya kira na ka woluya kira na ka mabaya kira na ka maimaya kira na ka masabaya kira ma yerefo ama sahaba bafo fo ye sahaba yerefo e ka doni yere masemi yere ma o ba jirila ko ala ka brebere o be duguma abe yanga tekenema Sangaré ni che abe yanga tekenema sigato la re abe yanga tekenema aba jadola ni ala ye mami bonye ayo bonye ni ala ye mami ngarama ayo karama ni ala ye mami ndoya ayo doya nga ala ye mami bonye ala ye mami bonye o de kira kire mo mu ye kira bonye olu be ala ka ma bonye ne mamu ye kira bonye olu ye ala ka ma bonye ne sabu kira bonye ne no bo ala ye kira bonye mo mu ye kira doga olu ye ala ka ma dogale ye hali ni imolu hagado o be ma dogale sigata la aparachi abma ko ye ni vla ye je sigimbe ni pie fly reka wallahi je jama be jama fla de nyuman kela waju mangela sigata la ni eki ba gla abore minu mi faga gla olu bi farega ki deme aka gla o groupe keleyo sigato la nini ko ma che minu faga che olu bi farane ga mi je ga che o groupe flana je jama bay nye ma flade wallahi Sangaré nyane kala ama jugmangela abma awne ko ami kira fe aw ngame kira so mugo fe aw ko aba ndeme anga sego lase o de la jenes nogo ko o la ya jo asunga camera okuna aya jo asunga machine kuna aya jo to bela ko abi andeme kira ka deme wallahi Sangaré ibayo yorala ko groupe folay nyumangalo ayo groupe abarachi minu ma ndoya yere ko Maouloud manga ke ko kira ko ti chenye ko ala ko ti chenye o ye mogo fana minu ye groupe flana o na de me mo fana be de mena pour mo fo ka jewli Sangaré wala kele abu jahili bono be achama fo ka dugukolo meleke sigata la farone bono be fo ka jewli na muruzu somugo be fo ka jewli kira yere somugo be fo ka jewli nabla Ibrahima somugo be fo ka jewli wallahi Barachi amata temenye mse Allahu Ta'ala nabla Ibrahima bonye ala ya kisi ala ya taga ala ya daula ala ya laidu di Ibrahima ma ala ya wele ko kalilullah Ibrahima ni bonya ni kisi ni taga Ibrahima ni so ni kiro bebuila ani na be ani ma be ani ma sabe be ani ma ladri be ani ma horon be ma klele be nyo buila ni je ma to be ke bala ni volontaire bolo Allahu akbar Sangaré Barachi amata ala surla ka so din flala Ismail wa Ishaq ay nabla Isa bo Ishaq la ka sayyidil kawnini Muhammadu bo Ismail la ay dul bo nyini ngade ko nabla Ibrahima nane ko fe ko ala kira wara jimem bo joni ngadu kono o dutey ay ote nabi jimam bo duwara kono hal ni ay tuura kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam e bi sura Ibrahima zuriya do note wallahi nafiki zuriya tu kira ay
o cedre che sigatala ala kame so abama abma kristanma sallallahu alaihi wasallam ni ama bange anyana nanya bange wati do ka bange puma do akaka anga ala fo ka ala barkada ni o kira bange ni akaka anga ala tanu no kira bange ni akaka anga ala wali mando no kira bange ni sabu kira mo bange anyana ala dalu emie kira kola o ya bange na dumi no dona kaba abange na wati mi nanyo donga ba anga ala fo ka ala barkada Sangaré sigatenna kitabu do flembulo kono ya nen kitabu ndogo ya ko Muhammad rasulullah sigatala ni o dele ka laje angal mami badobe ko binde la ko fi shenjama imamu abu sama le maître el nawawi ala de ya fo ko kira bangini ni soja feti ko alemma aywa ala barkada ko be jiendu ko kolo ka katamauka Allahu akbar imam abu sama le maître de Nawawi c'est-à-dire Nawawi maître bado o kara modo atuma ko alemma ala tanun koye e wa dugu kolo inga minga boni kira Muhammadu bangeni ni sojay Sangaré ne mo sabale asabale mbia imam abu sama le maître Nawawi dit l'invocation la plus noble louable de notre époque consiste la célébration annuelle du jour de la naissance du prophète Mohammed. Quoi kado ko ala tanungo ba ala barkada ko ba ala wali man no ko ba onga bikleina ko ale mo feware do minga boni Maouloud kali wi baldu kitabu min Muhammad rasulullah wi baldu re o ko fedu o kitabu kali ngono o don ba ko kira bangena arabila wali no e do makalo e samakala sa ka be isa bangena sa ki me durni bi o vlama ko abi ben nasara jato le 20 août sigatala utikalo klemuga ibo fraga donne ko kira bangena utikalo klemuga libre o mano faraka comme o ko Maouloud do bidai o ko mushriku yado o ko fedo ka manga ke anya faraka arabil awali bi ko fe ana Maouloud ke no e ngalo yi o ko fedu utikalo klemuga wajulu be wallahi ayo sama ko ana Maouloud ke shenvla sa kono utikalo bala arabil awali ba abarati kala nyoma o e bezema nu faranyo ngo ana sabaka wallahi amle de novembre sisan am ga Maouloud ke util nata inshallah Maouloud ke nasigi abarati ala ka meso awo mais ni mbela mani ba ta fode o jagwe mani ndebi ma ba de no fe ka doya atise wa ta dabla sigatullah atise atada wi ballu ya rabbi ala ka do anuche ala ka do anuche ana sige mi anyo foye shenjama ngo ledu ba mbolo de Maouloud dogo ku imbela ka kasheti wolon flanda nyonga tutu nyona ala kira bangini ni soja kile wolon fla ko la do anga ni yira ala la ngo ala awi wajuri kene sigi she wolon fla ki ga kira bangina ka bana semeni sigara para changata srabi bulu ne ma fa ma ira anga jamana president la koy ngo ma ira ala de la ne ma fa anga ministre koy ne ko ngo ala de ne ma fa anga moro koy mo ne ko Allah subhanahu wa ta'ala ala arshi Allah lawo sibati ala koni amita boye ne yiro la nwanya ke abma nani minaka ano kanye wallahi ala nani jahannam ka kanye kira bangene misoja feti ke ala ndo kono angena no wallahi nani hera minaka fana akamle ni ala e fon fengana billahi ko ani soja ko kira bangena obi bama sigato angura no wallahi no kara nyumani amela foka no kara jugumai amela foka mani juguma ngo ivo pour que nafri mi ma mi quantikishi ika do halina mi jeni kira no fe ko anjena no am mo foite ala ka jahannama na kira ko sigato la Sangaré menyemse abrachi am mo te ala gar jene rela ni kirate sabu ka fu ala jonyo fe kira wallahi ka fu jahannama be jonyo fe kira ka fu ala jene be jonyo fe kira o mi ro fe ere ko ko te che ayo ndeke bogo dai sigato lo abrachi minu ngo Maouloud tibe o kara mo kele nunu ngo kira ga sana yele ti che Allahu akbar mi tiko la wallahi fika dokuti ala no fe
o kɛra mɔgɔ bɛɛ maa ma ko Maouloud tɛ bɛn i tɛ ka ɲinɛ ko sanayɛlɛ ye tiɲɛ de ya a b'a fɔ sogo don ko sogo don n sugura ni yɛlɛla ko tɛ kelen i b'a fɔ ɔhɔ kab'o yɔrɔ la e man ka Maouloud kɛbali yɛrɛ lamɛn bilen wallahi n ka dalilu ye mun ye de kuranɛ yɛrɛ ye sura taama fɔ u ko a tɔgɔ ye de ko Maouloud tɛ kuranɛ kɔnɔ ko a tɛ hadisa la ko y'u ba la ye Maouloud la Maouloud tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa la fo de la k'u banna la bon an ko an sɔnna a ye ba la mais aw minnu ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ ye o sanayɛlɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ wa a bɛ yen mais a dun ma sɔn o la dɛ ayiwa kab'o yɔrɔ o kan ka fɛn dɔ yira i la o nin da yɛrɛ ye bonya ni karama ka fɔ Muhamadu la a man di ni ye wallahi fayine ka fɔ Muhamadu la ko a man n'a ye a bɛ fɔ dɛ pour que ko o dabila k'a sɔrɔ a ma fɔ kira man ni ye n'a fɔra ko kira ye koba min kɛ a b'o kɛ bidaa ye n'a fɔra ko kira ye koba min kɛ a b'o kɛ fɛn lagosilen ye a b'o dɔgɔya a b'o jasi pour que mɔgɔw kana kira valeur ni kira bonya dɔn or k'a sɔrɔ ani ala cɛ a y'a dɔn tiɲɛ don nka a tɛ kira fɛ o dɔrɔn a baara ci o dɔrɔn don dɛ siga t'a la sanayɛlɛ kitabu bɛ n'i y'a dayɛlɛ fayida caman b'a kɔnɔ an yɛrɛ ye sanayɛlɛ livre dɔ dilan a bɛ sugu kɔnɔ inshallah rabbi o kitabu an ye fɛn caman fɔ a kɔnɔ mais anw ka fɔli n tɛn'o lakali ye dɛ n bɛna ala ka kuranɛ aya ye min fɔ sanayɛlɛ la n b'o f'i ye ala ko cogo di suratul al-Isra n'o ye suratul voyage nocturne o aya kelen aya fɔlɔ yɛrɛ bon sura yɛrɛ tɔgɔ de la ko sanayɛlɛ sura a baara ci sura taama sura kira ka voyage sura kira ka dibi taama sura mais e yɛrɛ ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ nka sura yɛrɛ bɛ yen siga t'a la a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ko diden ko tɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ kuranɛ na suratul abayi dun bɛ yen didenw ka sura bɛ kuranɛ na ko nin kab'o yɔrɔ la i ye kuranɛ ŋanili kɛ wallahi i ye kabako kɛ dɛ bon o bila dɛ a y'a fɔ ala ko cogo di Dieu dit gloire et piété de celui qui fit voyager son serviteur Mohammed est-ce que vous pouvez prendre gloire et piété de celui qui fit voyager de nuit son serviteur Mohammed ko sanne bɛ ala ye bonya bɛ ala ye kisi bɛ ala ye tanga bɛ ala ye ala min sɔrɔ taamana n'a ka jɔnkɛ ye n'o tɔgɔ ye Muhamadu ka taa mini de la mosquée sacrée al-Haram ka bɔ Misiri la n'o ye alikaba ye à la mosquée externe al-Aqsa Jérusalem Misiri la ka bɔ Maka Misiri la alikaba ka na ayiwa Jérusalem Misiri la Beitul Muqaddas la Israël donc nous avons béni l'alentour aw misiri minnu kogo bolo barikala ala fɛ ala de bɔra ni kira ye o misiri ninnu na en fait de lui faire voir certaines merveilles o kɔfɛ ka sɔrɔ ka yɛlɛ ni kira ye ka taa ala ka kabako yira ala kira la ko ala ka bonya bɛɛ tɛ duguma siga tɛ la ni ye kuranɛ aya ye nka minnu ko Maouloud tɛ bɛn o ko nin tɛ tiɲɛ ye bon kira taalen sanayɛlɛ la cidenya san 11 n'a laban a si bɛ san 50 hakɛ la tuma min a taara sanayɛlɛ a kɛra kira ye san 40 san 11 n'a laban san 51 hakɛ la sanayɛlɛ kɛra a jiginna ni seli farida ye ka n'o d'a ma ani tahiyatulilahi Allahu akbar mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ min ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ o tigi bɛ tila ka ala minɛ k'a tɛ to dugu la ko seli ye tiɲɛ siga t'o la a ma seli bɔra mini ayiwa sanayɛlɛ yɔrɔ la mais ko sanayɛlɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ alors ko ne yɛlɛ ko da ye dɛ seli bɔra sanayɛlɛ yɔrɔ la a ko sanayɛlɛ tɛ tiɲɛ nka a ko seli ye tiɲɛ bilen n'u bɛ tila ka seli fana bonya fɔ u b'a fɔ ko seli dira fɔ sanfɛ nka direct ma sanfɛ o fana tɛ don o kɔnɔ dɛ nin yɛlɛ ko da ye sadiri mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni n'i y'u lajɛ dɔrɔn i b'i kabakoya o tuma nin bɛ mɔgɔw tigɛ u la k'a fɔ a ka haramuya u tɛ ala nɔfɛ u tɛ kira nɔfɛ mɔgɔ min ko kira ko ɲini kɛ mɔgɔ min ko kira ma k'i m'a kɛ
amini ngi kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelo Ayi. kira ere bolole ko ale ni Che. mo ko chente imake Che sigatala. o kira sallallahu ko fe o tigilama de o mo mode e kan ni jo ma ko kira Muhammad bagina o bi jelo Ayi ati jela. no jelo no ya fa jafale Wallahi sigatula. ala ka mesawo Amin. abma an wona ga dallo mi kira ko la ame kira fe wa ame ala fe wa ala ko ni nema kai nay makada na nema cheya Che sigatala. na jidi kira Muhammadu nali nema Che. amma non ala ma ala ni che ala se ga heret ga no kama Ayi. ala dum wonna ya heresro ay mfo mi do fara hereka Wallahi. ni hereka ay makada ba ala ya kira ci kira dun ci le here amu bo kira bangini ala ni chewla o kara mashibai Ko bari o kara mashibai ngami sanngade sigatala. halli jebe bena ka ko Maouloud bidai mushriku yado aw na to anda ma fanga sila Sangaré. fa ni ne kila ba amba kedi anga misru kono amba kedi anga bororo la amba kedi anga radio la amba kedi anga television la fakira Muhammad bangeni de kashiro Sangaré. Abarachi. wal manga sa Ami ko wanga dugo. wanti faaya koy abishido de Sigatala. amin abishido Che. utise ka balere ntakira fe foito men de basio ni bebe nyala Che. ni nyala ngo kira be na fo mo mi ko ji borea ko o Atlantique be na fo kira ni ibida ni na mesali fa mesali turu o jila ko ji falemba ka mesali tura jila ka singa bono tan doniya Che. o tarana mi ni ko wondara ko ji be ameni na ngi kulo be baraka woni Ayi ati. mesali turli ko jila o tifu wala Foi. don mi wala me don mi wala ti do ko fe wala Ayi. hando nyona million ngame sheki wala atara ko fe wala Elelo foi. o ma kira beti na fi ko bu tage kira la o bi be kira ma salama bu takala o bi be kira ma kafir bu take o bi be ma salama ay wa man mo mu take o bi be fanni kala ni bandi kala bu take o be Sangaré. Wuli baldo. kitabu bol arabi sauditi makan kelina minungo kira Muhammadu ta fadi Allahu akbar. Subhanallah. Sangaré o kira Muhammadu ta alalai ko Abdullahi Fatura ambenya wale nyana ya kasoro ko garsa ko ndamina tala ni fora kira ma sigatala angara mo ni fora kira ma minga boni be o dogara fugo bo halala yala en ni bi mungela foi zero dogale bi mungela foi ay sabali Sangaré mi tache mi ala kinin na itala donde no te ninne na ikangala fudi wallahi le man neni jolmi neni ambolo be jere ala e ko gango dabla no me neni e be jon neni che ibinende ambolo be bar la e ko ga baruci na mi wuli ke neni be na wa ay ibinende ba no wote ko badde ko na ka be kinike sigatala kinita kala dai che nganna fi ko de ko nedu nu manki ko bi sasa che hayatu gangi wallahi nu yangi o bi do fara ga buya ka ka do foro ga jahannama ka wuli baldo Sangaré ala ka wona ja amin ma anga bisigi e kira bangani ni sojade ma faga faraka ni yoro dima ande mendo sigatala ma nyanga wala rabla yoro mina na jarala amina taw yoro la inshallah na klo garse kra mi abino me nisgina Sangaré srabi bulu aba jando ala ne ala sona do kala be faga ta se Maouloud kunjeli ma na jarala taala che an se ko yemi kira kola ambake anda ke makado ambake ala mi anda o kado che no tane mo ya do ati fo nyanya nyodo sigatala ni mo ma do ati fo nyanya nyodo che apma na mi min gango ga ala jati kama ala de sara chengi masai che ala de bi sarau sara sarau ke lahara no te nanya ke modo kama no ya o manjati ama ni misanga barakel la de men nanya ke ala kama ala tin monche o ma be fo fenge aba jando la ya ke ala kama ala de be che Sangaré ala de be wallahi ndella ko fi mo be fo fenge yira kama ibona nala che itini yoro fo isala che sabu ni fo fenge mo ka do ni mo go o yi sara dilema sigatala o ya do che
ni mɔgɔ yɛrɛ ma dɔ fana naam ala b'i bila lahara do i bɛ tigɛ sara minɛ mɔgɔw ah an kɛlen kɔfɛ ko hayew dɔn naam ka bɔ kuranɛw na ka bɔ kira ka kumaw na ka bɔ maasabaw ka kumaw na an tɛ fɛ ka foyi kɛ de mɔgɔ kama diɲɛ kɔnɔ an ka waati kunkurunin na tiɲɛ ala ye si min kalifa naam n'an ko ala ko a bɛ kɛ ala kama tiɲɛ n'an ko kira ko naam a bɛ kɛ ala kama tiɲɛ n'an ko tan yɛrɛ naam o bɛ kɛ ala kama tiɲɛ nka an t'a fɔ bilen ayi foyi kama wallahi n'a y'a sɔrɔ naam ko a bɛ ka kɛ fɛn kama ɲankuma y'a dabila Sangaré ɲankuma y'a dabila ye tiɲɛ dɛ ɲankuma y'a dabila wulibali a tɛ dɛ ka waajuli kɛ nin dugukolo in kan mali jamana kɔnɔ naam mali jamana kɔfɛ burusi kɔnɔ duguw la naam gɛlɛya min b'an kan ɲani min b'an kan dɔɔnin don tiɲɛ an bɛ waajuli caman daminɛ ka taa dɛsɛ a waladaw la ala ni gɛlɛya fɛ n'a ma dabila mikoro ko gɛlɛya a bɛ taa dabila mansin ko gɛlɛya ordinateur o n'a ɲɔgɔnna dɔn bon o tuma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ɲɛ b'an na u mago t'an na u ka sira t'an na n'an y'a ko kama an na nimisa pewu o tuma an b'a kɛ ala kama ala ɲɛ b'an na naam wa an dalen b'a la ala de bɛ se ka tɔɔrɔ ninnu wuli an dalen b'a la ala bɛ se ka balawu minnu b'an kan ɲankata minnu b'an kan ala bɛ se ka bɛɛ kɔ kɛ hɛrɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka farikolo kɛnɛya d'an ma ala ka se d'an ma ala ka se d'an ma a b'a janto o la ni ala ye se d'i ma a ye fɛn bɛɛ d'i ma sabu ni ala ye se d'i ma i jugu tɛ fɛ ka min y'i la a b'o ye wallahi a b'a ye ala ka se d'an ma ni ye segu ye an tɛ si koyi wallahi dɔw bɛ dɛsɛ ka to dun an fagali kama o la an bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na ka taama ala de b'a si mɛ an kura ni nin bɛɛ ye ala kan n'i ye ɲuman na a diyara n ye ni ce n'i ye juguman na a bɛnna ma yɛrɛ ni ce an t'i danga an t'i neni an t'i dɔgɔya yɛrɛ n'i ko ne ye ɲuman kɛ an b'i fɔ k'i barika da n'an y'a kɛ kasɛti la o ka kan n'an y'a k'an da la o bɛ bɛn mɛ n'i y'an dɔgɔya k'an neni an kɔni t'i tɔgɔ fɔ dafɛ ɲɛna ne b'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ ko mɔgɔ dɔ ye neni k'a sɔrɔ maa tigi tɔgɔ fɔ waajuli senfɛ a kun ye ka walada dɔ de di aw ma n'o tɛ ne tɛ maa tɔ fɔ n ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ n t'a fɔ yɛrɛ ko nin na wallahi Sangaré n'o tɛ mɔgɔ dɔw ye kasɛti dilan k'an neni k'an dɔgɔya k'an faw neni dɔw yɛrɛ ye kale kuranɛ na ko ne yɛrɛ tɛ n fa den ye fiyewu a kɛra ko n tɛ ala la ye mɛ ni ne ye kira ka histoire dɔn n'a fɔra Muhamadu Mustafa ma k'o tɛ ala la ye ne fitinin maa dɔgɔma ne jurumutɔni nin fɔli ne ma bɛ mun jɛ ne ye foyi zoro mɛ kira dɔgɔyara o y'a bali kiraya la wa ayi o y'a neni o y'a bali kiraya la wa ayi faso y'a gɛ o y'a bala la wa ayi dugu y'a gɛ o y'a bala la wa ayi ayiwa a tɔɔrɔla ka ɲɛni o y'a bala la wa o tuma hali ni diɲɛ bɛ balila bakari ala jɔra min kɛli ka i ye ala b'o kɛ pewu o banna Sangaré a y'a jigi da ala kan wulibali wakili sɛmɛyɔrɔ ye ala de siga t'a la an ka wakili sɛmɛ ala la ni ala tɛ foyi tɛ se k'an tuloma ayi hɛrɛ bi ala ka hɛrɛw k'an ye amin ala k'an sago k'an ye amin ni kira hɔrɔma ye amin sallallahu alaihi wa salim Sangaré nin sigiyɔrɔ in na naam n ma ɲina n tɛ ɲina arajo minnu bi an ka kasɛtiw tɛmɛ n b'u fo o ka kan o bɛ baara la tiɲɛ na naam parce que kuma caman mɔgɔw b'an wele k'an fo k'an barikada yɔrɔw la yɛrɛ dugu minnu ka bala k'i dɛmɛ se i b'a dɔn ni arajow tɛ ani internetiw tɛ a ɲɛ man di siga t'a la an ka foli bɛ arajow ye o ka kan kɛrɛnkɛrɛnnenya nin sigiyɔrɔ in na n tɛ ɲina an ka dugu arajow kɔ n'o ye Dioila arajow ye an b'u fo o ka kan k'u barikada k'u waleɲuman dɔn o ka kan ani Bango arajow ka fara bɛlɛkɔtaw kan ani Banu arajo bɛɛ Mali arajo bɛɛ ani arajo b'an dɛmɛ diinɛ dɛmɛ na an ka foli b'u ye o ka kan bara cɛ an ka taa n'an bɔra yen an ka teleso mɔgɔw n'o ye TV Sirifila ye an b'a baarakɛlaw fo o ka kan k'u waleɲuman dɔn k'u barikada u bɛ cɛsiri minɛ jija min na kirako la ani alako la ani maaɲumanko ni sirifiko la ala k'an n'u dɛmɛ de ala ka hɛrɛ k'an n'u ye kira nazuriyo kama salala Mustafa salim Sangaré n'an bɔra yen boɲɛmasegin ani barikada ani waleɲuman dɔn an b'o kɛ an ka seyidi kan n'o ye Seyidi Sharif Usmani Madani Haidara ayiwa an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye a kɛra an ma ɲɛma ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Abubakari fitiriwale kafiri siga t'a la
karamogo Aidara ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ye baara min kɛ sigida in na bɛɛ b'a kalama o tuma jamana in bi cogo min na jamana in yɛrɛ de t'a den ɲuman fɛ wallahi n'o tɛ Aidara ninnu olu ye baara min kɛ faso kɔnɔ u ye baara min kɛ diinɛ kɔnɔ hɔrɔn kan ka sa u nɔfɛ hali n'i tɛ Ala fɛ wallahi Sangare a tɛntɛ kelen-kelen an bɛ Aidara fo o ka kan mais ne t'i karamɔgɔ Aidara ka bi lajɛ ayi sabu bi tɛ ayi ne b'a ka kunungo lajɛ sabu ne bi n ka kunungo Aidara ka kunungo ne b'o de kɛnɛ kan bi ɲani min bɛ ne kan gɛlɛya min bɛ n kan tɔɔrɔ min bɛ n kan degun min bɛ n kan nin min miiri jigin Aidara ka kunungo la tiɲɛ a b'a ci mɔgɔ minnu bɛ ɲina Aidara ka kunungo kɔ olu yɛrɛ tɛ ka Aidara ka kunungo de kɛ tiɲɛ yanni k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 2 ni 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ a poche kɔnɔ a tun bɛ cogo min na kunungo n'an seginna k'o lajɛ ɲɛw la jamana in kɔnɔ yan a bɛ lemana di mumini ni hakilitigi bɛɛ ma tiɲɛ silamɛw a ye sabali dɛ nin karamɔgɔ in sɛgɛnna Mali ɲɛ wallahi nin sɛgɛnna jamana ye nin sɛgɛnna mɔkɛ ka diinɛ nɔfɛ n'o ye kira ye tiɲɛ sallallahu ta'ala wa sallam ɲinan bɛnna karamɔgɔ Aidara ka Maouloud ɲɛnamayali siɲɛ 34 ma 34e édition du Maouloud de la naissance du prophète Mohammed. Tiens, bisaba aninanina. Oni. Mais mɔgɔ minnu bɛ ka Aidara nɛni don o don internet la, radio la, a y'a kɛ Ala kama, a ye san 34 b'o si la dɛ. I k'a tɔ fɔ ye. A tɔ tɛ yen o. A banna pewu. Wallahi i b'a dɔn ko dakaden olu de don. Sangare. Mɔgɔ min b'i fa bɔ. O dɔgɔyali yɛrɛ ye danga ye. hali ni diinɛ ko tɛ wallahi siga t'a la cɛkɔrɔba dɔgɔya k'a nɛni ka ba ba ma furu maa min bɛ ka Ala ta fɔ i tɛ maa min ka ɲɛnamaya yɛrɛ ɲɛdɔn k'i cɛ ka k'ala ten k'u ye dɔrɔgu kɛ kɔnɔ o ye jɔ kɛ kɔnɔ n'u ye jɔ kɛ kɔnɔ ka dɔrɔgu kɛ kɔnɔ k'i bila baara la n'i y'a kɛ i n'a tɔnɔ sɔrɔ dɛ tiɲɛ Ala ka bɛɛ sababu amin Aidara foli kɔfɛ k'a barika da Maouloud bi kɛ dugu o dugu la ani jamana o jamana an ka foli b'u ye o ka kan karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ Maouloud kɛ kira bange ni nisɔndiya fɛti kɛ diɲɛ kɔnɔ an b'u fo o ka kan k'u barika da k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ni lafiya Ala k'a da n'u ma Ala k'a da n'u ma o nisɔndiyara ka belebeleba yira diɲɛ na Ala k'u bonya u fari fonina ka fara ɲɔgɔn kan ka belebele kɔrɔta Ala k'u kɔrɔta amin minnu m'an dɔgɔya k'an daga o ni min ka kan Ala k'u sara sallallahu alaihi wa sallam o kɔnɔna mɔra ye an ye walanda in bila yɔrɔ min an bɛna taa o yɔrɔ la ba'da auzu billahi minash shaitani rajim amin bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أنصر لكم فكرة سرمانكا أني أنغا ولد بلا يرى من أكونو أنبي أتوزر الله وكاكا تمامنا ني كرا بلي بلي باين ني أموكي فاتورا فاتو توي كرا كالفا الدنجلا n'o ye kira Muhammadu fadencini ye an bɛ min wele ko binakɛ Segu mara kɔnɔna na an bɛ min wele ko tɔndɔn Bamakɔ yan an bɛ min wele ko banjini bayini Banikɔ jamana kɔnɔna na tiɲɛ a tɔ tora o de ye siga t'a la o de ye kira Muhammadu ta n'o ye aba talibi ye Seydina Ali fa ay alakira bere bere sallallahu ta'ala wa sallam ay kira tare tare kira madayoro shi amadayoro mi ati dumuni ke kira ko ona fi u kila ka segi kuma korenga ko akara abata libi kan yat medini o kunye min fo Abdul Muttalib ma o yo fo abata libi ma kira ni toroba in tora tesa a tora fa ka kuma nɔfɛ n'o ye Abdul Muttalib kira mɔkɛ kuma min fɔ ale ko i jano den in na kasa a y'a jano den in na ni min ne hakili jigi
musoroba chaman zato ko adima nde I hakli tonina de nyina mokoko soroba chama zato ya fode nde jallo ni ngoyna de nyina lokoko ka toro ku nyu ko sebe bayre ni yoro nambiya hakli jigi leydula abanga ba sato e leydu minuni hakli ka twala aya sego kala mo yeshu janfa yala janfa wallahi shute ala ide mais shude be ala bulu al desera ayibla nyuma mina ni banu la yibana ala la wallahi Sangaré abma abdul mutlibu leydu mi nyini adenga fe no abatalibi ni abatalibi leydu ta mi de ma I hakli twala ma dun sogoni guloshi ay de minen do atoro chola foddi nana korobaya Muhammadu nana se niveau la abatalibi meri jigina ala kira ka musukula sallallahu ta'ala wa sallam abatalibi dunye fandanye foi tablo salama yoro la abatalibi Muhammadu wele aduna na faso kono ay det ko dala akonde Muhammad ako isra furuwe nde Muhammadu nere kanga musodima nde nga nyebande la setemulo chuga tenye fendemu nde mitai di bara dala iga barake nanyo bara sarafara nyonga no ware donimbo nde mi musonyini nyo warla sigata atara ni kire abreniya sallallahu ta'ala wa sallam kata kire do bagangena abi baga misenunge e ga famuna sagoni bawu abolu gen kalola warbi di ala kirama kira bina warda famanu ya abatalibi Sangaré afado woni anyefo fado woni mi kesu do e ga famuna no gon woni do ko frudo wori manaro do labe abi wori mfara nyonga ko blay wore fitini ndoro ngubodo bina abatalibi ka Muhammadu bi abatalibi wele ba ite wori ndey kan nyina bonay abatalibi ba fo ko abla ko e ka furu ko aba fo ba o ko kamena angato nala sona abna nyina bo ni asro kila maga kire fiu salama kado abatalibi toro chugula ni kungo minna du kono abi Muhammadu ka warta abo ko ingla atura te ka tuti fo ala nana ke wari yere tika sika faranyo gafi Muhammadu shi nana samuga ani nani so dormate chorba yimu ka muzo yini adi adem de shira muso furu kira ka furu ko gelara kira turabaga ngai nela ala ka so nyuma kanya koy amin so bo e chendra sigata la re aparachi apata dola ni so bu ka bi isoro so nyuma e ka gelabi bande do la kira be bago no fe abreniya sabeni kala do ko abreniya kan nu flawde kira ko mo le chala baga ngai mais ikado munana ke musudo de kira soro baga ngai rola o ya wele ko ya rabu ke elamne ke ko nam ago nere abulla kana kira kun fitini kumulu kun kene o kene adai akun kun salen da ko mon dayne ni ko ngana ba kumulu shulle ko misaka jigido mais ni kira kun wella bi bulli kana sedeni kira nana Europe kana frat faki jo muso ngo ebi ka mungeya agume baga ngene la kebi baga nge ka munge kone fade imla baga ngena ko ni wore kalo sara ni wore sorla ko ngata wadda makaba wore mara muso inu kama Muhammad nega bare jako di commerce mi fere ke mita du misanuna am sega tanyo ve dukutala ibe nga voyage mino nda no fe amta mi sara la o sara ga chani baga nge sara ide no kara o nyoro ba ma fongo o anda kira mo fode kira Muhammadu shibe sabu wannan na ko nyame ngono mita fon vai fo duga de wallahi
aw me kiru tige gutronala na fa kotala bakotala sikatola meni nduga de ngono atonga ta fonfai che kira bolla kana na aba talibi sayyidina ali wolu fategata ni asoro sayyidina ali mabange folo che adonna ne sogona ko baba na iga do mi saga gena yoro ina abreniya kaw fenno na musodo de soroye ako ngata ka jagula ka be ferike na ko ale commerçant de nandara jagula ka be nzara ko sara warka chani bagan ngori na o yoro la aba talibi ko muhammadu ma ko musunyi ko atoko na muhammadu ko ka ko atoko ko khadija aba talibi ko khadija ko na ko nyado ko wallahi muhammadu ko khadija ti ma jamfa Allahu akbar islamiyya manna kire folo na aba talibi re khafiri de boltigi ago wallahi ko khadija ti ma jamfa Allahu akbar ta danabi dana Sangaré el aman la confiance aba dana ta onga wallahi me khafiri dana do luka che khafiri ki sikatala kira bolla gana muso wele na ago nya fon fai ago ko dana mai na kiti ma jamba iti barakala ka hakidu na ala ni nga bongo ko mangasa anga dibiso mina baraka bongo groupe no wulo ya che patron wulo ya wallahi utab mana se na ya kalo tangani kalo flo warde me bi alaf Sangaré yoro yefo nyamo ko suba to nyane bode che o dagato be misri ufuna kono ko al islam wallahi o muso dagato na ga disablo be nyona ko al islam che o manga islam ya biga ma tunyo dineya ali kafiri ma tunyo ke jamu wallahi Sangaré abarachi jamu islam ya wuli bali aba jandola atende mungara kira sallallahu alaihi wasallam wa salim ani sayda khadija na bara damna bara damna ne nam khadija de turaka jatimne a jogo nam a kuma jogo a tama jogo nam a yere jogo a yere da jogo nam a wuli jogo a ka bara jogo ya ani mogo ga je jogo yo khadija de bara babla ka muhammadu kele contrôler Allahu akbar khadija kumuri ngamina dana bu yana kudu wallahi adara kamalela ka fembe dafale do che khadija sur laka ma saba wele na ko lu kan ngole ngati min nu yefemi ya lo kafu sharia Allahu akbar mo saba ne sharia ke na ko anya sur muhammadu ya al amin al amin na dana mo che tima jafa dana mado che ati ma churu na dana ni femi ngal fala chugo na bo chugla wallahi Sangaré we muhammadu sega fo ta se yorola ni wa kalenda ma misalla wor misena ato wa kale kifale hal wor biela kadima iya di chugo me ba sokoti Sangaré ni ya ni nga e na masida ko nga mara wa kale keme biye de do ni na sida ko wa kale fale be ya ba fati che to mi min tatu wallahi ala Sangaré aw ba fale tade aw ba dunyere di che anzigi wallahi sikatala hali anga dine nyemo na dakendu labi ka wardu mo wallahi e ka wad che awadu ne islam yoro mina wala che ni na wala radema bisizan ni atna shinne ala ga ni kuro na de so ne na gina warna fa na bo ko me ni bulo islam ko mo do chuna ngani muso de wuri metina Allahu akbar hal ni betina wala warati hal ni era bet muso tare katina haram wala wulu ka bife Sangaré fiki isaratikla che na mun ki ba ke amarmake i wa flamin de do ko ngamara abi muleya na nga muso mangane fende mulo bi ni mi se ga sega i bolo no make basi na i desali de bofo ma umande de kadu wallahi sikatala binna ka wagale ndi mango to wagale mo anzero ko fa o sorli ka sarni policité na bare do Allahu akbar nimbela amo club ne ko jini furga ya islamo de na ma ga islamo be mo yesa aywa Sangaré nyamugoma ne mu garze
ala kame sababu amin sayda Khadija daran Muhammadu lillah naam dodo Muhammadu shiye stab mo wani durusa naam ni yazo Khadija shiye sambinani walla ma sabaka furgu ga gele sigatala ma nyama ma bega mo zo ga gele kashinga mo zo foloke dinono ka dima ayo hereta che ngo kirata gelera de seni bulu do nyama sorala kasaka abla baka ngela sa war mo na soran mo so yini allah akbar koni fenda mo ne war so ana so che warti ga so Khadija nana takata ataku yi warin albi naam kira be bara dia de la warin awga muruti so barama wallahi awga karamo ti so barama che awga tabati da do ba so barama che mo aya do Qur'an no ti baraka ko ale karamo che me karamo be fay bara dia ke wallahi ka furna fulo nyini sigatala awga karamo so dali do khalti baraka naam ni shara jamana do nyamu tara wo kono kasula che shwe barachi ala kame sawu amin Khadija turati ay Muhammadu wole do shi sambina ni naam kira be sa mwan durula aduna na so kono che ako Muhammad naam ne be yere nyini ngasi sawu abi yele misen na bi ka kuma ke naam atife ka Muhammadu bagawa na bi fe ka annege hakla mi medim sini na ko odo che sigatala Khadija ma Muhammadu wole fiyo fukam wallahi allah akbar Khadija ye Muhammadu wole de ni dem sedda na ba mani masabedo ma nyini ngana bi mi fe mo kai che ako Muhammadu ko ne war chama so sisan war ba so sisan ebe mo ga warina dimiseni hakli ni ndo che na fo mi ne ka so sa ni moto sa ni mobili sa na nyona che na kuma bi so sa sene Khadija ko mi so ba ke medama che amo fode se ngwai ako ne fade e taranzoro bagangero minade mfade mlayino mfage de ensigi do ko ma ko ngolo fa no ya de korake ko fatura che mbasara ko me ko ale mfaya tinjitike ko ale kanga muso de me ko fedabu che akungata abri miya bagangena ndara bagange ndi wor min zora bo mara ngona na bo wori ma fo wori ma saka mara andura ede enzoro yi ndara fo ay ko ke dana ma ko ni ka bagange kiti ma wor sho ni nana ko ngana ika jago kala ko kiti ma wor sho kiti baga mama abma akode ko ni wor min zoro ni kalo sara ni wor de angato dama aba mara na chera kabi musuni ngadia ko zira furu Sangaré ala Sangaré Maouloud ladriya ke Khadija ladriya ke che na ngara de anga daga de nowe ko o mu mesemo na ni wor gini mara e bu fomna man le fe bagari wallahi Sangaré o we yesrala na mu yo warla abi goma shi be fi ba Sangaré ono ne wor go be yesrala ono ma ne la wona tin kam ne ro abi goma shi ma mo foda ko che mfa go ngana wor nyini ni ya soro ko ngata dama muso yida wallahi Khadija sinaga hakli fale robbe Muhammadu ni nyira furusiri ela ka worbe sara Muhammadu e bi sole lawa kuma ina matani ayo Muhammadu ni nyira furusiri ela ka so ela ka nyira furusiri ka worbe sara e bi so kaya ko lo shuri sigi aya korota agonna ya soro itiga nege ka nyafa miso konga Allah akbaru ni tiga nege nyafa miso nga fana bi Sangaré o de do seyire ay ni tiga nege ka nyafa ni muso ka ba mo be awu bi tiga ko te bi fe o ta folo ni tiga nege ka nyafa bi fe Sangaré abarachi me akon ni tiga nege ka nyafa bi fe konga nga be de sikatala ngapi Khadija ko nege ni te javate konga imu akui bi ngono mi ta fonfai Allah akbar ala dugade che
awulla abulla senegala نعم anana Abu Talib tegeta ورب ودرسون Abu Talib ni Muhammadu ma ke kana mafi الله أكبر foka ta se toro ga salimo na bi ma de fa ba wele fo bo سماري ko sutura شيء kafiri akli والله ngom ta uwe ba jamane la بالله am bitil le sugude kon am bitil le gerede la شيء dana bi ka yoro mem ta dana ni bu ka والله سماري يا مغوما mais nun kafiri boli songle la na mi ma adefe نعم abi donné suguna abi ma fe شيء dere de lo la de ma fe نعم aba fatta min abi donné bo سماري uduna munge hali mo ma singanya نعم ako jugwande نعم ako comme do nyala mora hume bagangena ya nana kana fiyo muso taranzore نعم era ko muso ni dana ma kati ma jamba andara jago ke nyongwe نعم bisare muso ene nzigi bi ko ni war soro mi munge warla نعم nya fo ay ngom fade mla kana war nyinna ko ni war soro ngata war dama be muso ni ngadi ko zira furu نعم kale kan muso dia ko setani o kera mi ga ko mo ko na yere furu sir naw نعم ka war be sara kunti ka foi boala نعم ko ne bi so alawa نعم ngoma ngonna tiga nege ka nyafa نعم ngom mi songo nga akato mina nyefi شيء ala nimvare njeni nunu non do teknisa أي mo torwa grino europe ka buluja aya wanyana سماري ay bulu tan ala dame bulu de la شيء me here ade here so ay bulu tan والله mo dana yoro ni here so bulu tan wallahi me wallahi ni anga dula jabi نعم ni ili muso soro ka gwi fada njini ni febe بالله سماري ore ifa bai شيء ore imo ko sabai والله me ni fasara ni basara fada njini mi no be ga lamara akale ga muso soro o grina chorba grina ka taga moanyana ay ala tan والله سماري aka ala adana ala شيء tan والله ako muhammadu نعم ako anya here so ها ako tare muhammadu wallahi kadija ti ma jafa ni ofiye kunu شيء ti manage والله ni kariya ya fo abake شيء muhammadu ne be kadija fe aka ki muso ها الله أكبر muso roba me igeli ga wajuli na me ki tugu katani wuro samina ndono fe نعم anga jabana ma bebe ne ni fi ba pe بيو ki ne ni ki doya me ni mbela kame kira no fe شيء o de ka gele ko والله ne te muso roba fe me ni ki ba fe نعم kira fe o شيء me ni ko me nangari نعم ni kira doya de سكاتالا he ko abo ko ta kena zakata na baflata والله سماري ay tari baflata me ko ma kira ci be samwani duru نعم kadija yi sambina ni santani duru bu ni nyonje شيء سكاتالا أبراتي نعم ay sawali sa fitri wala segna شيء chorwa ingirina kan ni soja abu tare ni fenye duma tare ni fenye boramini fenye duma ay doke kan ni soja شيء ki pa نعم abi pani min ngati bo kala ma أي أبراتي كلنا نعم me aw nya ampa ko kira bangina Che. ka ngana doke nyere do waju lame Naam. ako do ninde ngara mo dola ko kira bangina fo ka taza ndi dara bele ndi to ko koro ko kara mo sabete الله أكبر do ni fo أي ne atiki jabiyo Naam. mo wallahi ninde mangara mo dola ko kira bangina ndi mangara dangara mo la ها سماري sabu kira min ga bo kara mo be ala yere ni so jara no kira bangini Che. o kira yere ni so jara ko ale bangina Naam. na ma do ke ko bangina do ma ngake jena والله سماري يا تشندرا dunu sumu sigira dawla ka dum basira defula Che. ku basira bagila Che. sumu sigira dawla Naam. ka ga maraju be ay cortege ke Che. amo ga haramu Naam. kira bangini keli ayo ke bidai Che. amma o kafiri bi aga muso kusani kiraya أي a kafiru ba don kusani kiraya aw kafiru aw ko ka fo ko fusa kiraya أي mo kira ko fusa be والله ala al-itlaq شيء dani bela والله
Abma kira sallallahu alaihi wasallam ashi samu wani dure kuma in fa fai no fa girina ka doke atagraf che fa ko Muhammad na mi kele ngele ma kana de fo mayobli gundo idego Allah akbar kana ni fo idego la kana fo che bi jando la de ni mo e fenfo na ti fe mo ka don kana fo che ako Muhammadu kana ni fo mo e sabu ko ni nyana bena ye na mo nye yere ana sutura sigata la abarachi ala on toro de fois ça ko ni femi ni fika sojo kana ta fatiri la ko mina sojo sa ay sojo woni che na jole yera talit na ye wallahi kamera bunu ndo mara saba tay che mais ni ko mina sojo ni ma se na imal la de sigata la obma ko Muhammadu idade ninga na nyana mulo benani che talma ke cedanda la ka binyere akada yere na talma ke Khadija valer kabo Khadija yere be chugo mena jamana ko worni sanu ni donina Khadija ka swale dela adadul sigatola abina fo ne go mo shini mo alo wo bara ngo bo shini ngo doko abina avion vladia nga fete ke bi ami fete ke nga ba fo ngo bo na fo arjo fo le kana fo ne ka fo le parce que fo avion kana fo parce que na fo sa ni avion monana ana ka bare ana to avion ka yante kala aya kuma da yafa wallahi hal fete ya fo parce que fete abi ke me abi ke de façon sigatola no te dore ko fo mo fo ay fo ngam do fo ay do e dugo do jiri be ko dugo ka fedo la ko do nyana ka bi mla kata maka saware ko billahi Sangaré ala ka jo nere nga anda kuma da folo ami dugo gala ala ka nya akote ko wallahi ali mi dugo nyiri fe ni ngoy na ya ko fo ni ala sona ni ala ya ko ken ko wallahi saware hijito ibala Allah akbar ala ka nya muso na kata fe yai aro koni ni farabani so janga anti wala fanga ko nyane amamade fanga avion bi chila manga anyangale bi ba mun ka saraka fo mo Sangaré ala ka be sawo on wanda on nyigita hijita ka fi maganda on nyigita ka abse ka kenga on nyigita ka wallahi ayo ne ali Sangaré mangaro ne jigite maganda ka me maganda te million de titani mama ka oui mais wata mami woni ko mama million ko may ba fa aywa afora na se biya se tenye nyigita ka so nda so to Sangaré nyamogoma abse ka soro ga net nyigita ka ne te mo do wala be kasila ko wallahi hamna ko fu tan na ere ble ka ta maka ko na ko fende mulu o ni le tikin da klere aywa o mo gore mi fe anga ta nyu fe o fana be Sangaré mais nyigita ka de on me sera tachu wara de la meka famor ba on gata ko ne o fenda on ne ala ka be so amen ala ka so nyuma kanya ne kirare horomai ala ka nya da magangal ka baka ala ka nya dal ka baka ne te magandala ka cha hijide manja sigatala o chede abarachi ola o ya ngori ko wati manja ble ha sera ke abagli tana ble arobina ni ala ye watu wala no yama inshallah shini ni ngene kele ka am nyon do ya am mawludu de ke kira bangeni sallallahu alaihi wasallam war ni ngofa ya agli to ala de uti kalo kele mo mi mawludu la abarachi na ye doro dugo dugla mbi kira bangeni nyafo mo sigatala uti le 20 août mawludu awa le 12 du mois de rabil awali appelé doma en bamara mawludu abarachi ni sebanye ama gende no wonde no we nga gele akama namu sigatala amen nila woni ngofa mabane mawludu bele ba ko fa rabbil awal ko fa ana mawludu labe anyere o ko fa dun ko te kalo kleb nga fa na mawludu Sangaré sigatala amin do ma ana kede nu ko ku tafe aw ma fe ana ke fo nekli laba islam se gayi to ya ay bomoshi koloshi jalambu forokia arabuka tuwuka mur yitu galo dinena